bon ko minye jamakulu do mogo do awulila ko abena sallim misiri kono almamine jaman nofe aya soro jama salli banna yala aw fana abe almami do teme awunye ka ke jamae ka salli uga be kelen na salli ko salafu ka bare jumae ola amba fo minye chide nyerede ka hadisa benina uko dondola chide salira ani jama chedo nana alema jama salli so chiden ko Allah rajulu yatasaddaqu ala haja akoya la mugo do te ka jama salli baraji sarakati ni nawa chiden no munu sallira mugo kele ngulila kafara cheka usallira ninye hadisa salende munun ba fo kwa kana mo jama wore fereme ka salli wulube boda chaman fonni hadisa law boda nunu siman kene ninye delilay ka fo jama wore abe salli ani fana chiden ka hadisa nana salatu rajuli ma rajuli ajka min salatihi wahdahu wa salatu ma rajulaini ajka min salatihi ma rajuli wa ma aksara jama'ata فهو حب إلى الله وأفضل تيرين كم مغفلة أو كسلي أكاو سيكلين كسلي أو مغفلة كسلي أكاو سيكلين كسلي أو مغصبة كسلي أكاو ساو مغفلة كسلي أكو مين كوني جمع كتشا أودي كدي على أودي كني ولا ابن باز أني ابن سمين ukonni hadisa ya amude gorobali de do abede bedo nin kono ni nyedele lay ni awnana aya soro almamini jama sallira fana bese ka modo teme ka jama salli baraji soro ni nyeci den karisa sahalu de salafu tumbaka do ba fo ko abdullah ibn mas'ud ko adelila kana misri la ya soro jama sallira ko asagira kata ka sokono ana kam go salliray ibnu mbaji benni fo akon asrun benni fo ka boy ibnu ewa abdullah ibn mas'ud bolo ako asru rabbi sabatir abdullah ibn mas'ud bolo adella kana misri la ya sura al mamin jama sallira ana to nyogo munum ba kalanda wa yu fara nyogo ka sallira nuwe ako sabatira abdullah ibn mas'ud bolo bo munun ko hara asagira katu ka sokona masalli misri la bunu seminu no yo jabi abdullah ibn mas'ud ya sura al mamin jama sallira asagira kata ka sokono asagira kata munna aw bodo iba suru darura don ana asagira kata ube hajo don ana asagira kata ube kodo na asagira kata sagili mbese ka ke oye uko koko kera o chogola mote se ka delata noye donc la kuma sahale nyeminye ni awna na ya suru almamini jama sallira afana bese ka ke jama wore kalmami teme awnya ka sallaka jama salli baraji suru ibn bazi beninde ka ibn seminu benin fatawa lejina daima li buhisil mu yeninde jabi sheikh salih fawzan u bebeninde ka salafu ka bara baka uba foko bu masuru min makere bumbaje ko sabartara bolo ya nyogona ke ka sallini jama misiri kono almami jama ko fe sunna do ko de ke doni ke bawu ye jama fula min bali misiri kono mogo munun jama fula mi aw banna ka salli nyogon ko de ka jama fula kriye misiri kono nin jama nu ka damana alimami nin jama fanana ka damana alimami nin jama in ka ewa nin jama ute so ka salli nin kofe nin na ka jama te so ka salli nin kofe nin fanana ka jama te so ka salli nin kofe ka jama fula kriye misiri kono beni damana alimami nin de tebbe silama sarala doni ke bawu nin de bali parce que ninye ka silama farade ninye silamiya farafali ni silama farali de nin tebbe silamiya sarala doni ke bawu nin de bali mais aw nana ko bina salli almamin de kofe mais aw taraderade aya sur almamin jama sallira kuma sahale aye mote me awnya aka salli bashi tawka ko almami mi na ba ke ka kutuba kala sigi min ka ke kutuba fulani nyogon chanya na o amo sigilin ke
akasalli kanyi kutuba kanyi wa allajnatu daima libosi lime waliftai ni masaila iraru la ukwatiki ka kutuba kanyi basite salli la basite kutuba la ni kutuba kera kutuba kelenye nyina mbolo ka masika amanyi anyina amasigi kutuba ka kene salli ka kene foitu ko ka kutuba ka kene ukome jamaku hakili to anyonala ni alimami nyina na masiga ka hakili jigi sana ka jigi ka bo mimbarika aya hakili jigi ka fo sigili make aka sigili nke sana ka jigi mesunu ni min nyina fo ay ajigina sallera ni moye fo ite sallela fo ite kutuba la salli ka kene bon ko kutuba wakati juma abe daga ka wuli ube kala magauke bon almami kuni depina yere la mimbari ka ye kutuba damina ibi dade de kalame kutuba fulani nyogonche na ya dade asigira sana ka wuli be se ka do ki nenkoro ibe se ka do ke gundola nenkoro kuma daga riyo wakati kutuba fulani nyogonche kuma dagara mogo ye ni haju mimbi bolo sani almami ka wuli ka kutuba fulani indamina bon ni kutuba fulani infana damina na ibe almami lamira hari na duwa wakati la ibe amina de fo almami ka kutuba bapew ni kutuba banna de mimbe wuli ka jo ibe wuli ka jo ube ni almami jigina ka bo mimbari ka salli korotara mimbe wuli o wakati ibe wuli bo ko do ko alaye hiju she soro me kunko do nana alema akademba ya ka kibar yawla abe komi na alayo kunko ke atese kata hijula abo kunko to yede kata hiju babo kunko de kambe min fo hiju wajibi kade finwo fenye yere ka kunko wajibi lenye ani kademba ya ka kunko wajibi lew ni o benyana borade iyo benyana bo wori min tora o kofe durutila hiju bi kanindela men ni ka demba ya ka kunko dobe na ya suru kunko munundo o kunko fana keli sariya yu wajibi kade ibe wulude nyana bo folo hiju sete folo kone aw be sallila aw be almami kofe ni muso do nana kateme ka bo safa folo ni almami ni nyogonche amateme almami yere nyefe de safa folo ni almami ni nyogonche o be salli tiade wa o be salli tiaba o te salli tige me o be hada madon teswis muso kanu okay janko na ya soro suturate muso la muso kana fo kana teme almami ni safa folo na almami che bo madala sababu min be nanoye ko juma nana noye fo muso kana na teme o yorola donc hari na ya soro akera antaro sababu min yato akake onyo na manka ke muso manka gere chewula o sugu yere la ube kana teme chewu safa folo rin almami che muso manko ke hari na te salli chinya te salli tige muso teme yoroto ye ewa ibo yoroto ya be hada madun sugula ku wasu ka sallila de na ya soro kodo de mana na darwagele mana na muso imbe junubu soro la de kateme wali chew koronin chogola ibe junubu soro de ibe mugo sugula ka sallila kate suji ka sallila be junubu bila mais atulu ka salli tige nyama teme almami nye parce que almami de jama ka suturai bo ko do ko ni wakati do la miru gelew ndo ben alema fo aba jikuru fo re gele ya alema
donc ambe min fo alayya drono miru sugu nani ma miru intige ikafa auzu billahi minash shaitanir rajim ikafa amantu billahi wa rasuli sebo ko cide ma ko hakili nawni miru law dobena amma adon ambe abewa amba nata hari kulubado kabbi anka o kan no gamma kateme o miru sugu munumba ambena manku fo bankuke cide ko yo sorowa ko yelli man yade ako yelli man ya debo nati parce que shaytané dusukum min liman ya ba kono shaytané be wasu do o yorode la dusukum min guru jalendo shaytané mako sito yorola wala kunnu na nyogona yelli man min sarihu liman liman ya bangali de fulani nye na dola kele ni mirula nanima miru intige ikafo amantu billahi wa rasulihi limanani alay anakide ikatanga nyini alafi kitanga kabo shaytané toroma من نيما أكما فويما كوالك التي من الناي إن الله تجوز لأمتي ما حدثته أنفسها ما لم تتكلم أو تعمل تيدين كو التي منا نكم منتم ميرنا كومنون بنا أنين كنو نوما أكما فو وما كوالك التي منا أوكا ولا لتو من نوي وعليكم السلام ما فهموا bon koni fini ya adado ika fini la ulu ni ulu ya adado ika fini la kanyimi iba salina etewa ayi ni wulu koni daji donna ika finila akosinya wolonfla wulu daji donna I farikolo de lawa ube wulu daji donna ika fini de lawa akosinya wolonfla sinya wolonfla indola kele ika bogo kala chenche ika chenche kala kako doni ke ba ko chenche te yoro mi ka sabune bila nola donc ite salina etede iba kosinya wolonfla de wodela munye ciden ko ni wulo ya nendo dola kelen ka minan kono e ka minan ko sinya wolon fula na iko ke boy ika o ke chenje wala iba ko sinya wolon fula de kana salina etede wulu yi inne in annenke ka ifar kolo de newa ube kifi e wai ka fini de newa uba ya daji de kalao iba ko sinya wolon fula na indola kele ka ke chenje o ko fe be salina bon ko muso do e ya kanu ka furu ko men muso in woliju ko e awni awte furu nyogomaye kuma so ka dima ko muso in ko ale furu la ka koro har ni woliju ma ale la furu ale bese ka furu ko atara al mami wore o ya furu siri galon fi kribe muso da ciden ko muso ni de yere do furula fa hiya janiyan wa hiya janiya akuye jena kelay ubeiru waydo fa huwa batilun akun muso ni yere do furula ki ka furu siri ako o ye furu cinyalenya o ye furu cinyalenya ika woliji do bi la furu awa ate daga e katali mami wore fe kuibo ke ka woliji wede ni alimami min fana yo ke ama ka dina famu aye kataw belebele bake ete se ka muso ka woliju ya minala de ko ba ka furusire ko parce que banna ka di karasama min be muso ka woliju ya minala o ye qadi de fama min be jamana kono ka kiri tegelaw mahakama ulu de be se ka muso ka woliju ya minala o yere uta minala tere oyede ni muso min ka wolejo banna kala furu pew muso na kiri tigelawma atara fama fe kiri tigelawma na ya suru islamiya kiri beya atara kiri tigelawma qadiuma awa akonne ka wolejo che joli de nyina banna kindo furula kiri tigela qadi be awa wolejo wole
ni anana aka koyiranna koyitake kala furumundo ni ka woliji ye kuma fo delila be kuma mununa perew be kuma mununa ujura ba bolo sariyala ulu yereta jako de menna ma kuma fo do ni delila no ujura be mununa sariyala de donc o ba fo ambe min fuye ta la furu ta aditie mai ka la furu na ko ata la furu sisa qadi ba laje o ka kabila la na ya doko fitinate do kabila la ba fo sisa nyi woliji amina ela ni ete mogo min be ke wolijo nye muso en ka wolija di oma habe muso la furu bo ni qadi ya do nin tese kake ni ninkera ni mogo wore min nya do furla kabila kono kele be ke kabila kono fitina be kabila kono qadi ba fo sisa ni muso en ka wolija amina ela awa che min be muso nyina ba fo na kiri tige yerola an kiri tige la yere an fama yere an be furu siri ini muso ce u be furu sira na ce kuma wore be ni kiri tige la ni fama ye ki ewa furu min sire be taga tami haran ka jamana nunun kono ni u ye furu min siri ye marasi papier kala e be se katami wala fama u debe qadi u debe woliju yamina ewa muso ka woliju yamina la kala furde mais almami sempulu te konne ka woliju banna kindi karsama ko anka furu nyogoma wute akata efe ko ba furu siri kata ewa furute de ibe sagi katika woliju dema bonna ko ye furu minkete iyen soso men nete wuli no fe nya sabati to chey mbolo nye furu sabati abe sabati men na ko nya guruja ayasura guruja le nyere do raba guruja donc ambe min fo muso de muso ka sabala ye to aka woliju ko fe alama woliju adi woliju mafunyo de fawye hakili mumbula tawula ube mogo do chogo mi ate mogo do o chogola ube la hala do chogo mi ate la hala do chogola ko munu fulenne nye karasanne karasete furu nyogo ma nyere kuma na ola anko silamiya de nyogo furu nyogo ma yedro kiden ko ja ataku man tardauna dinahu wa khulqahu fajawijuhu akoni mogo min nana akadina kanyi akadina ya konta akajogo ya konta nae muso nyina fa ya dama silamiya sariya furu nyogo ma ya ye silamiya de dro mais ayel la da munu be jamana en kono nu be wuli ute wuluni forosu yede ute wuluni fangani forosu ye nan kon ku wuluni fangani forosu ute wuli fitina be wuli la da nunu tisika wuli fitina be ke mo gono nyogonche ambu wuluni hakili de ani hikima de ani nogoya ani kodo ni sugu kabila nyema mimbe au beta odefe ube dem fami ni hakili na ubeta odefe karasai kadde muso na ko be chemin fe nonu nyella dawre utumba ambolo au de kabila tuguye kabila kuntiguye na yen ni la da sugu bola be baraji soro ni au jora bora da kafo otala an kadde muso ni mo bora no fe dina tigido doro jogo kanyi doro an ka dama de kabila kuntige ni ya fo so bagatila sa ko imbe sabati au be do kabila kuntigu ka kalu ulude famute ube dem fa wabe ulude famute no yala kelenu ko fu ka fam men ne e ko jakwa ko karasa ko ewa alene ete furu nyogoma nka demuso jakwa furu ote ka baloni fitina wuli ni addo so ya kenya irayi ya ye marafachila donyo ke donc fonka sabalide foni ladan nunu ke ko munu ute bola paru foroso ha nan ko anku jakwa bola de obena ni fitina de ute bola fana ewa hari na ya sorabe mo min ka hakilila nilla da sugun kabila nin ko sugu be ke sababu e fona ka dusu fona ka sinsa taka ate bola o aba sinsa taka de kata parce que setane de be do mo law ne ko e ka mo jakwa sugu ya dola setane de be do fana law min niya ke ni kodo ni hikimaye ko chama betani ala sunna esika nunun tumbe se ka fo jamana en kono ere ka fo ewa silamiya furu nyogonya ye silamiya de doro utumbe se ka fo mais si sa ute fo si sa chama mabilawa bama ko wolu mali yere bewa ni kabila damano tenni ulu be kurusiri ke hali bidina ko ni fenna wolu mali yere be wori be bolo doro itara doro ba dam I jamu ye fengo fenye ote dugo ben kono ya mais anya chama fana ye mugo nyode fo nkon kam mugo folo ma fo ewa tawhidina aqida no fu nyoro
mais ka ñanamaya cogonu ka laadaw do be nambe pa u kunan kan jantoñere la sino be ta biddinga kono o ka kow do be o ka hakkilinaw do be nambe pa u kunan ka kolosi kosobe de ni ma kolosi kosobe ni ko be pa u kunna do be ta bila dinga do la musomani minya ka woliju soso no be corona filila sisa dantala jamana en kono ika karasa ko karna furu karasa ma furu karasa de ma ima so e yiro ko nebe ninde fe dina tigre furulo kala fula chama nyana binye fule muso chama nyana nin ko sugula abbe kono na filile a uya fonyede de pinebe do nina ewa mfa maso mene de pinebe do nan kam go maso a chama be ne wore mba fo nan ko a ne do nan nin furula mbete mba fo tafu afrika mo aba fo ne kam go choko ka gelede parce que nebe do nin ko na wakati mu maso ebe seka ta ulufea ulu ko ikana do iddo na binya turula inya kono ibe seka sake katuluma a chama fula kono na filila donc ne ma fo la dawudo ko ambu sabati de mais nambu bola anka kene hakkili de musomane ayetu ko nu ko kana furu ni ma annate furu nyogomay ni be seka nege ini fa be seka kuma hakkili na wira nyogona ka nege ka nyina fe ka mo bilala mo nyuma ka kuma fe beninde fe dina tigde ndama fo akaso akake nyogon fe ode kanyi na maso ce kacha ce wure nyini hari ni ema toye ko paske ewa haramu ya lendo nkan mugo maso nkan nin toye nkata famure donc ambe ala deli nin ko sugune hakina sugu mumbe ka bo jamana in kono me anka kene hakili ni kodo ni noyai bo koni mogo min kera masugo ye enana ya sura almami salli damina du'a ul istiftai min beke iba fowa doni ke ba ko na ya sura almami kabaru folo fili doro e donna ibe saka ka du'a ul istiftai kala ka fatiha kala ka fori ibe du'a ul istiftai iba kala meni enana ya almami soro yoromi e yere bado nye kabaru fili men nin ko e wasalli daire duwa sitan ko kala ka fatiha kala fatiha te dafa mbolo duwa sitan him bila waye sunna de fatiha min ye wajibi kai ko kala o kana ta kita ko do ko ewa commerce do commerce do de do ale balma ke do de bena minan tabulo jurula wate juru isra bo ale fana ya ke sa no tigi yale wala ko minan be abafu minante puro ale kana juru ewa juru do ala tuguna abafu ta yam fe minan be tamin bitigin kono minan be ko be chokode bo ambe min fo folo kana galon tige ni ete seka mina inda madribo fo ikana galon tige ube doni ke ba ko ni tenya galon tige lin fuke iba ke galon tige chogo do be minante mbolo e kala nyine ka ke minante ne bolumbe min juru do ela tawriya uba fo ninde ma tawriya to e kaddu sukun kono e kala nyine ka ke minante ne bolo minante ne bolo mana minante ne bolo minan min ne bode ke mbe minan min do e ma juru lawde te ne bolo iba fo ninde ma tawriya ahmana buni hambali de la kanyu onake aka kalanden do be kalanden hakili kanyu kosobe ahmada na ye dersu damina fokata ba ata fe dersu foy ka ke kalanden ko fe parce que be dersu fam kalanden ka mo nana nyini ahmada be dersu la kalanden bede me aka mo nana nyini ka wele pour akana uku karasa be wa ahmada ya bolon konik aku karasa be munyiniya ahmada ayi kuma fo minye wala nyinina karasa te ahmada ka jamainde la ahmada bun hambal kala nyinira ta le tege farainde kono uba fo ninde ma tawriyatu donc lunu na nyogona yibake ni tenya ikafo ibake o chogola e kan ngani yakake minante mbe minan min jurudo elade
me kan ngania kana ke minante bitigi na de pew ba fo ninde ma tawriya bismillah ko wati sera bon nimbe nin ko sugude nyinin kali abebe do nya me Sheikh Salih Sheikh Abdulaziz ala Sheikh mufti al-am limamlakati al-arabia saudiya mufti bam min be saudiya nya me ala ni na nyugona uya nyinin ka mogo mi mogo na na wori mise nyini efe wori mise be bolo de me e yere makko bi ka wori mise la bo ete se ka fo ale fana ko wori mise be mentadi uko ba ke chogode anye tawriya min fa ko ba ke ni wori mise be kofru de kono e ba fama wori mise nte mana e kala nyini ka ken ka jifa kono nkante kofru mare e kala nyini ke wori mise nte e kala nyini ka ken ka jifa in kono ala bo abe ba ale ba famu sisa wori mise nti bolo kofru inde kono me e kan ngani la wori mise nti jifa inde kono iba fo nin chogolat iba fo nunde ma tawriya سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك bon ko minye jama kulu do mo do awuli la ko bena sallim misiri kono almamine jama nofe aya soro jama salli banna yala awfana abe almami do teme awunye ka ke jamae ka salli uga be kelen na salli ko sarafu ka bare jumae ola amba fo minye chide nyerede ka hadisa benina uko dondo la chide salira ani jama chedo nana alema jama salli so chide ko Allah rajulu yatasaddaqu ala haja akoy ala mugo do te ka jama salli baraji sarakati ni nawa chide no munu sallira mugo kele ngulila kafara cheka usallira ninye hadisa salende munu mba fo kwa kana mo jama wore fereme ka salli wulube boda chaman fonni hadisa law boda nunu siman kene ninye delilay ka fo jama wore abe salli ani fana chiden karisa nana salatu rajuli ma rajuli ajika min salatihi wahdahu wa salatu ma rajulaini ajika min salatihi ma rajuli wa ma aksara jama'ata fa huwa habbu ila Allah wa afdal chiden ko mogo fula aw ka salli akaw say kelen ka salli aw mogo fula ka salli akaw say kelen ka salli amugo saba ka salli akaw sa amugo fula ka salli ako min ko ni jama kacha ode kadi alaye ode kany wala ibn baz ani ibn semin o konni hadisa ya amude gorobali de do abede bedo nin kono ni nyeddele lay ni awnana aya soro almamini jama sallira fana bese ka mogo do teme ka jama salli baraji soro ni nyeci den karisa sahalu de salafu tumbaka do ba fo ko Abdullah ibn Mas'ud ko adelila kana misri la ya soro jama sallira ko asagira kata ka sokono anaka mogo sallirai ibn Baji benin fo ako ne asrun benin fo ka boy ibn ewa Abdullah ibn Mas'ud bolo ako asru rebe sabatira Abdullah ibn Mas'ud bolo adelila kana misri la ya soro almamini jama sallira ana to nyogo munumba kalanda wa yu fara nyogo ka sallira nuye ako sabatira Abdullah ibn Mas'ud bolo bo munun ko hara asagira katu ka soko na masalli misrila bunu seminu no yo jabi Abdullah ibn Mas'ud ya sura al-mamini jama sallira asagira kata ka soko no asagira kata munna aw bodo iba suru darura don ana asagira kata ube haju don ana asagira kata ube kodo na asagira kata sagili mbese ka ke oye uko koko kera o chogola mote se ka delata noye donc la kuma sahale nye minye ni auna na ya soro almamini jama sallira
afana besika ke jama wore kalmami teme unya ka salla ka jama sali baraji so ibn bazi beninde ka ibn usminu benin fatawa lejina daima li buhisil mu yeninde jabi sheikh salu fawzan u bebeninde ka salafu ka barabaka uba fuku bu masuru min makere bumbaji kwa sabartara bolo ya nyogona ke ka sallini jama misiri kono almami jama ko fe sunna do ko de ke doni ke ba uye jama fula min bali misiri kono mogo munun jama fula mi aw banna ka salli ɲɔgɔn kɔ de ka jama fula kiriye misiri kɔnɔ nin jama n'u ka damana alimami nin jama fana n'a ka damana alimami nin jama in ka nin jama u tɛ sɔn ka salli nin kɔfɛ nin n'a ka jama tɛ sɔn ka salli nin kɔfɛ nin fana n'a ka jama tɛ sɔn ka salli nin kɔfɛ ka jama fula kiriye misiri kɔnɔ bɛɛ n'i damana alimami nin de tɛ bɛn silamɛya sariya la dɔɔnikɛbaw ye nin de bali parce que nin ye ka silamɛw fara de ni nye silamiya farafali ni silamaw farali de nin tebbe silamiya sariya doni ke baw ye nin de bali mais aw nana ko bina salli almamin de kofe mais aw taradira de aya sur almamin jama sallira kuma sahale aye mo teme awnya aka salli bashi tawka